Nita jamati kumato. Jama ba kumato. Kaya dulu. Akoniya ye. Ni mago ni wolo de jariye. Ni wolo de jariye. Awo mo wora wolo de o be ja iye. Jando. Mais ni wolo de fele ma ja iye. Mo wora ta o te ja iye. Jama fo ko ni chete. Kaja kile sababu na shina. Awo. Demiseni chama be amu ngona jale no shina. Chando. Mais amago be kadi yere la ya shina la se yini ngal doli ke. Kadi. Koka kadi yere yiringa. Ateri musola. Akoka ni mu ye katema ateri muso beka. Ayira teri muso mu koka na ye katebe beka. Akadi jo mimoro la sako tigi togo fo anye amago bodi la san. Kadi be. Mashina kama kwa beka shina. Kadi. Okay. Déjà digi doli. Donc tadi ka mimoro dima. Iteri muso mu koka di ye kateme beka. Wa teri muso mu fene be ni koka da ye katebe beka. Tiko tigi togo fo numéro la 500. Kaya de ku beku kadi ale wale refere ku kadi ube. Abina pale tunasika mgokele tato kwa masuna abige tikinai. Chando ayasiri. Mai hagi ukuri. Kadi merci. Welcome. Nabi. Kaya de. Voilà. Les misaliado de so 100. Naam. Wallahi kadi be chogo bina kadi wolo fa beta ni. Amam mo ofisa ni mo. Wallahi amam mo ofisa Amam mo bo mo wala. amam mo bo mo wala. Ne atie. Bamako ya. Mo nyuma de mi de nyuma so. Jije. Wallahi. Bamako ya. Naam. Ne de yayi ni tara mo ka du kono. Ko sabe. Abi fiye ku dumini tasa flen ni barakala ka dumini tasa yi. Ni gardien ka dumini tasa yi. Ko sabe. Mais lasi hotel lasi fayane. Lasi yɛrɛ bolo a n'a ka gardien n'a ka baarakɛla bɛɛ bolo bi don minɛ kelen de bolo. A ye tɛgɛrɛ fɔ. N'o den nana fɔ k'ale tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka mɔgɔ to walayi ka di i y'a y'i fa de la. Tiɲɛ. E tɔgɔ ni jamu. Awa Kamara. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ aw la dɛmɛ ala ye aw da i ma deli ka ɲɛmɔgɔ sigilen a la soso ma deli ka nin den kin. Amina anana mikro minɛ a b'a lamɛn a bɛna min fɔ i b'a dɔn min ye aw diya ne ya hali aw ka ɲɛgɛn kɔnɔna na climatiseur b'a fɔ a y'a ka ɲɛgɛn n'a ma aw an bɛ lamɛn. Kadi tɔrɔmuso min kadi min ye kosɛbɛ a bɛ to ka t'o fɛ yen nɔ o ye Awa de. E Awa. Abe.